O mali siri gɛlɛn bɛ maa min na, i ka siri ye kabako ye. I ɲɛ b'o nalo min na, i bɛ taa gabugu kɔnɔ, i b'o nalo kelen in bɔ. I y'a mɛn, i bɛ bago fara a kan, k'a situlu k'a la, k'a furongini ɲɔgɔn ye. I bɛ to k'i mu a la. Siri maa juguya cogo o cogo, a b'i bila. Dɔnni bulon nin ye tiɲɛ ye. I ye ko in ye wa? O kumana, baara in bɛ taa nin cogo in na. An balakaw, duw bɛ aw bolo, muso ni cɛ cɛ, n'i y'o lajɛ, kunnaɲa min bɛ muso kɔ, a tɛ sɔrɔ cɛ caman kɔ. Ayi, siga tɛ nin na. O kama, cɛgana kelen tɛ se k'i ka so dilan. Ni muso nana, i b'i ka minɛnw sigilen, i b'a fɔ tulu kɛ bɛ k'a bɛɛ mun, minɛn bɛɛ b'i yɔgɔbata a yɛrɛ mɔ. Mɛ ni cɛgana kelen don, i bɛ don k'i jɔ kuma dɔw, i bɛ pusɛri yɛlɛlen fɛn bɛɛ la. O ye muso dakan ye. Ala ye musow da nin kama. O kuma na, ni maa min bɛ muso furu, i bɛ muso lajɛ. Maa minnu bɛ yen ni Ala ye farigan bin u kan, ni farigan binna muso kan, e kɛra dasigisigi ye. Dasigisigi in ka jugu kosɛbɛ. I b'i jija, bɔgɔ min bɛ nɔrɔ yiri la ka yɛlɛ, ni bubaga bɛ k'a la, ton bubaga, a bɛ to k'o bɔ k'o d'a ma. A bubaga fasɔn bɛ yen, a bɛ to k'a fɔ yiri mugu jukɔrɔ, u b'a fɔ wɔrɔrɔ u yɛrɛ ma, wɔrɔrɔ. Hali n'a bɛ furabulu rɔ, a bɛ to ka kɛ ɲɛɲi, i b'a mankan mɛn ɲɛɲi, k'i b'a fɔ fɛn ɲɛnama bɛ yen. Bubaga bɛɛ ko tɛ dɛ. O bubaga ɲɛɲi min filɛ dɛ, o de bɛ dasigisigi furakɛ. Ni Ala sɔnna, ni maa min sababu b'a la, n'a y'a sɔrɔ a ye furabulu bɔ a da la, a ye bɔgɔ kɛ yɔrɔ min, a bɛ se a tomɔgɔ fara ɲɔgɔn kan. N'a y'a sɔrɔ dɔrɔn, a b'a daji ji rɔ, dasigisigi tɔ in ka to k'a min. Ni a ka ca Ala fɛ, caman bɛna bɔ a ka dasigisigi la. Baharu.